Assalamu alaikum. Aw denke na balma ken do mal courage toujours. Aw bela jelen folendo. Donc en bolendo en formation de la toujours, formation métallique Windows 10 kan. Formation min konna na amba sigi sentan sabana la. Donc amna ira wala chogo mina ambese ka sɛbɛnninw bɛ an ka système kɔnɔna na application ninnu bɛɛ la programme fɛn fɛn bɛ an ka ordinateur kɔnɔna na a sɛbɛnninw an bɛ se ka dɔ bɔ a bonya n'a a jɛngɛ na ani an bɛ se ka dɔ fara a bonya n'a a jɛngɛ na tuguni donc pour ka se k'o kɛ an bɛna taa an ka système paramètres kɔnɔna na donc pour ka se k'o kɛ an bɛ clic droit ta donc souris kan bouton mun bɛ kini bolo yan fan fɛ donc an b'o ta n'an y'o ta an bɛna ni menu kan n'an nana ni menu kan an bɛ don paramètre d'affichage kɔnɔna na paramètre d'affichage kɔnɔna na n'an sera yen an bɛ jigin duguma dɔɔni a sɛbɛnlen bɛ yan ko mise à l'échelle et disposition donc mise à l'échelle ni disposition an ɲɛ b'a la menu dɔ bɛ yen donc n'an y'o o dayɛlɛ donc proposition naani bɛ yen an bɛ se ka mun ta donc 100% B, oui, taille originale, oui, application texte ou taille originale, oui, 100%. Donc, nous avons 125%, oui, qu'à un quart faraha. Donc, ni application, par exemple, ni à la nani, donc il est claqué les faraha. En plus du fait na à taille originale. Donc, il est claqué les faraha. Donc, 150% fana B, oui, qu'à clancher faraha. Donc, abe bounya ka clancher faraha. A yɛrɛ taille originale ka sɔrɔ ka clancher faraha. Donc sinon i bɛ se ka kɛ 175% a bɛ bonya n'a taille originale ka sɔrɔ ka n'i y'a tila naani ka saba fara donc n'an y'o fɔ an bɛna a essayer c'est très simple an b'a jateminɛ n'an y'a kɛ 100% an bɛna ye sisan hop a fɛn bɛɛ bɛ dɔgɔya donc munna a bɛ dɔgɔya tan parce que pour ta taille originale de demain a bɛ dɔgɔya mun na parce que ne bɛ ordinateur portable de kan donc ne bɛ ordinateur portable de kan bon mais n'i y'a jateminɛ ne ka résolution d'écran ye 1920 sur 1080 o kɔrɔ ye ko longueur la ou bien an bɛ se k'a fɔ largeur la donc 1920 pixel ba kelen ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani mugan de bɛ yan donc carré fitini an ɲɛ bɛ couleur min na cogo min carré fitini ba kelen ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani mugan de bɛ yan niveau la donc hauteur là ou bien an bɛ se k'a fɔ longueur là si vous voulez pixel ba kelen ani bi seegin de bɛ donc yan pixel ba kelen ani bi seegin de bɛ donc comme ne ka ordinateur portable a bɛ écran 14 pouces de dos donc ni résolution du dabɔlen bɛ écran janbaw de la mun ye 15 pouces 16 pouces même 17 pouces enfin 19 pouces tout ça ka taa donc ne dun bɛ 14 pouces de kan donc obligatoirement ne ka sɛbɛnninw bɛ dɔgɔya en taille originale donc o de la a sɛbɛnlen bɛ 150% la a sɛbɛnlen b'a la ko o de recommandelen don ne ka disposition d'écran na donc n'an ye 125% fana lajɛ an bɛna ye a bɛ bonya dɔɔni bɛ fara a kan donc o ye 125% n'an ye 150 ta a bɛ bonya ka dɔ fara a kan an ɲɛ b'a la an bɛ se ka yeli kɛ kosɛbɛ mais an bɛ segin ka na 100% in na tuguni an bɛna ye donc yɔrɔ bɛɛ a fɛn bɛɛ texte sɛbɛnninw dɔgɔyara hali yan écran kɛ la n'i y'a jateminɛ sɛbɛnninw bɛɛ dɔgɔyara tout ça fɛn bɛɛ dɔgɔyara hali n'i donna explorateur de fichier kɔnɔna na i bɛna ye sɛbɛnninw dɔgɔyara kosɛbɛ donc an bɛ segin paramètre kɔnɔna la donc an ye 125% ye an ye 150% ye mais ni n fɛ ka bonya kosɛbɛ ka sɛbɛnnin ninnu bonya kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ bon n tɛ yeli kɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ ka bonya kosɛbɛ n bɛ se k'a bila 175% an bɛna ye donc a sɛbɛnnin ninnu bɛ bonya kosɛbɛ sisan u ka bon yɛrɛ donc hali n'i y'a lajɛ i b'a ye donc hali icône ninnu bonyana fo a tɛ se ka kɛ fɛn a tun bɛ colonne fila de la a nana a yɛrɛkɛ ka kɛ fo colonne 5 la donc o de ye 175% bon nin man ne parce que a ka bon kojugu n bɛna bila 150 la pour l'instant donc n'an nana yan an bɛna ye hop a kɛra colonne 3 donc dɔ bɔra a la bon sisan i bɛ se ka o ye yan bon nin proposition naani bɛ mais n'i bɛ fɛ ni nin si t'i intéressé i bɛ se ka na paramètre avancé kɔnɔna na donc paramètre wɛrɛ bɛ yen enfin paramètre fila wɛrɛ bɛ yen
Paramètre follow, oui, laissez Windows tenter de corriger les applications pour qu'elles ne soient pas floues. Au cours de ni désactiver, c'est ça. Comment là, ni sɛbɛnnu n'i y'u dɔgɔya a bɛ se ka kɛ i bɛ application dɔ dayɛlɛ donc a tɛ se k'a gérer kosɛbɛ donc fɛn min bɛ kɛ n'i ye nin désactiver donc a image bɛ se ou bien a sɛbɛnnu bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ flou ye a tɛ ye kosɛbɛ bon n'i ye nin activer donc i b'a fɔ i ka système Windows i b'a fɔ Windows ma bon donc c'est vrai que n ye sɛbɛnnu n ye dɔ bɔ a la n y'a dɔgɔya mais e fana k'a lajɛ donc ni yɔrɔ min na n'a tɛ bɛn kosɛbɛ i b'a a labɛn pour ka a sɛbɛnnu kana flouter cogo dɔ la a ka se ka ye a ka se ka ye ka ɲɛ quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ paramètre wɛrɛ bɛ yen o ye échelle personnalisée an y'a ye fɔlɔ la échelle ninnu na proposition naani de bɛ 100%, 125%, 150% ani 175%. Bon n'i bɛ fɛ ka échelle personnalisée kɛ c'est à dire e yɛrɛ bɛ fɛ ka échelle min ta i bɛ se ka kɛ 200%, i bɛ se ka kɛ 250%, i bɛ se ka kɛ 300% en fonction de e yɛrɛ bɛ cogo min donc n'i y'o kɛ sisan imaginons an ka ta 250%, i b'o dɔn yan bon a fɔlen dɔ yan ko i bɛ se ka mise à l'échelle personnalisée minnu kɛ o ye ka daminɛ 100% ka taa fo 500% la bon o b'a f'i ye ko c'est pas recommandé ka kɛ tan effectivement c'est pas recommandé donc n'i tilala i b'a kɛ appliquer n'i y'a appliquer a b'a f'i ye ko le facteur d'échelle personnalisé n'est pas appliqué tant que vous êtes connecté donc n'i bɛ fɛ ni échelle in ka se ka appliquer il faut k'i déconnecter de pour que k'i déconnecter solution fila b'i bolo soit i bɛ na yan oui, désactiver la mise à l'échelle, personnaliser et se déconnecter. Donc, il va désactiver, il faut déconnecter. Ou sinon, il y a bon, le facteur d'échelle personnalisé n'est pas appliqué tant que vous êtes connecté. Donc, il va faire appliquer, il faut déconnecter maintenant. Donc, il va déconnecter ou bien il va utiliser, il va marcher donc hop, donc tiens, ou bien il va utilisateur quand hop se déconnecter donc il va déconnecter maintenant que notre la vidéo donc on a fait là donc on a bi vidéo ka yira la cogo min na an bɛ se ka sɛbɛnnu b'an ka système kɔnɔna na k'a bɛɛ dɔgɔya ou k'a bɛɛ bonya cogo min donc k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ka vidéo a ka partager kosɛbɛ a ka cari kosɛbɛ mɔgɔ caman ka se ka nin vidéo ninnu ye donc u ka se ka u former Windows bɛ labara cogo min donc k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'Ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu aleykum